kunnafoni show jamana la ba amunu ma an fla dongo do maliko nani maliko ko mana ke jiyan dugu la nga fuli ba obela jeli ami mo ngani flashing fla dongo do kayla na ka fasa ko mini bara na ko bara en kadi awdi mi de Italie Tripoli France Espagne fokata se anda sira dugum nanda ma se dugumi ma anga fuli ba obela jeli ko obela jeli to o sigorola ambe sama foli blakati de obela jeli ma ko to sigorola ba ambara sungolo konna na mi do ke ko ala ka obela jeli ka pato mine ko ala ka bela jeli hamina ko bulika banka o bela jeli same o mana ke jion dugu la ma foka ala ka to nyoy kala ka sancha manke hambe kana kuna fonu nyumondo o ma wala ka sancha manke o fana ba sigi ka la me ni sonja konnan anga same foli ba o bela jeli ni ama foka ko bela jeli ki bismillah anga kuna fonu kene kan tuguni biye taratai mekalo kile saba samba fla ani mugan fla kuna fana damne la samba fako tare mi yere ni malide bela jelin kun siglenu kam min kon mi yere kon kera ni sonja ko bayi anga jamana khna fo am se ga fako mi yere kera selma fo anga jamana nyama fe bo malide famba kun siglenu kan ni ma kono no yere de kon yi anga jamana nyama colonel asimi goita ale kon e bolo no bla seben ka kun bolo no bla seben mi yere na ko kono ko mo la se akala sigiden fe no de colonel abdoulaye mege bolo no bla seben yere kono ko ma bakul bala nam se ka fasa ko anga jamana nyama ale koni ayira jamana kono duna ka fasa ko jenyo ko mi yere konto ma nga jamana ni france ni nyogonche ko o jenyo ko yen kon bana fukata se bolo no place mi yere konto ma anga jamana hani barkan fuka se force takubama ko o bolo no place bon yere kon bela jelin wila habay ba ko jamana kono dem bela jelin ka famia ka fasa ko jenyo ko mi konto ma nga anga jamana hani france ni nyogonche no bolo no place bon no okera samba fla ani tan nani wakati koni yo bulu no bla sebon bulile miyena ni jamana kono den famba bela jelin ko tari kuna foni ami nambo da kan jamana kono don ka famia ko ni bulu no bla sebon miyena na wa jamana nyemo ya bo kanya shi france la koma ko jamana kono don ka don afasa ko france la ko ka sharia sabela ay ni bulu no bla sebon mi ke ha abila wala olu fe fota se kalo worona nyona nga alola jamana kono den famba ni sonjali no mi namba fa ko tari alisa nga jamana nyema nela simi goita ale hamina ko mi ka jamana ka bo jona juru la pe hamido kay alisa ko ala ka fanga da ma se ka ke nga selu ko la same foli o ko mun konana anga ministre nyama no do shogal ko hala mayga ale ko ni asimba kono ko sebe ba ha kono willa kata anga fama korofi mi yere na adam na no ye president Modibo Keita willa kaso o muso flana na le yere de koni yi Fanta Jallo ye ona de muso fla ministre nyama ale koni sembo akono koro kata president koro chama muso fe minde ye anga Amadou Toumani Touré na la ka hinala na le sira o muso fe lobo trawul fukata se anga dugutila ko bela jalem ministre nyama koni sembo akono koro kata ni yoron bela kata jamana ka same folike ani ka do bu nyunu fe ani ka do bu kuye wala sa jamana bisaka basi bitu ko amina kalo kile saba samba fla ani mugan fla o koni kuna funi dilaw ka donye jamana fantan nani be min yara hanga jamana koni ala wala ka keren ala sa ko kuna funi dilaw olu ni bololo sira ba kuna fundi yara koni ale to ko ya falna ka kayni bololo sira yara koni sindo ne ala ka kayni gela ko mun kera nga jamana koni depuis samba flantan fla wakati kuna fundi to ko hala mana nga jamana koni ba bololo sira koni olu fanga simbuyana kuna fundi la ko sebe min yara koni ni a koni kera sa bela jelin koni be ka yere ke kuna fundi le ka kuna fundi to ya bela jelina kuna fundi mi chen kuna fundi mi te chen ipo bela jelin soro bololo sero sanfe bo kuna fundi la nyama holu ko ne ayira ka fasa ko kuna fundi ko ni bara gele mambare kuna fundi tita nyinin ko kuna fundi tita sega segel ko wa kuna fundi la kan barake sharia do ru ko nan kuna fundi la kan barake okumu do ru ko nan mi yere ko ni bololo sera mun yere ko ndunala no lu yere ko to o sharia la batu kuma chamana o akilla le ato sa midina ko ntara sa nyina tay kuna fundi la hani kuna fundi kurato ko mun dunala no o ye bololo sera o ye mi yere nu ko ni ayira ka fasa ko aman sisimi kan ko sebe ko ode kuna fundi la ka ke o kon ka dama kuma be hani wakati be aka bara ko na mina be afasa ko en bonne fête kuna fundi fen fête be kuna fundi la fen fête ko ni chesilu no chefara musoka wala sa jamana ko no do mi se ka kuna fundi ma soro kuma be ani wakati be to gamina ama fo ka ambela jeleni sili alisa kambe bara mina ko ala ka bara nyambulo alisa an chesilu no wala sa ka se ka kuna fundi jelendi jamana ko no do ma to gamina kala ka barka do anga bara na wa ala ka bara nyanyi ala kan kisi ka antanga kuma be ani wakati be alisa nantoranga kuna funula
an ka fintigila mɔgɔ yɛrɛ la ka fasa kulun bamaci mɔgɔ yɛrɛ mɔgɔ karila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dungu kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛn la yɔrɔ kɔ ka yɔrɔ min bɛ wele ko musa wɛrɛ min yɛrɛ ni an ka fintigila mɔgɔ kɔni sera ka takari bamaci wale mɔgɔ na ba o kɔni kun kɛlen n'u ka bɔmu fɛn fɛn bila an ka fintigila mɔgɔ ɲɛ an ka fintigila mɔgɔ yɛrɛ kɔni sera ka i pa ni bɔmu ninnu bɛɛ kunna wa mɔgɔ si de kɔni ma bɔ ne ala min n'a ma fɔ tare halisa ko ala ka sɛbɛya di an ka fintigila mɔgɔw an ka jɛkuluba min sigilen don n'ale bɛ wele ko mouvement libérateur n'o de Hazawad mɔgɔ ye olu kɔni bɔra ka bolonabila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ sa k'olu ka maa kelen sara n'o yɛrɛ de ye Mohamed Ag Amata di Amalashko o kɔni bɔnɛna a ni na sibiri don an ka jamana kɔnɔ sema ɲɛma ale kɔni bɔra sa ka kuma lase kɛ min a y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa mɔgɔ min yɛrɛ kɔni ye ni cɛ in nin bɔ ko k'a ta ko k'a bolo d'a kan bawo a y'a yira k'a fɔ sa ko salo ko bin kɔni kɛra Azawad mɔgɔ 7 fɛnɛ ka k'u bɔnɛ a ni la ko nka ko ni zena ta kɔni tɛna to k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ sa mɔgɔ min yɛrɛ kɔni ni balen kɛ walasa a bɛ se ka dɔn cogoya min na ani ɲangili min ka kan o ka d'a kan alisa n'an tora fintigila mɔgɔ ka kunnafoniya la an bɔla dɔn n'a ka fasa ko kaporali 2 kaporali yɛrɛ ale de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ jala n'a bɛ se k'a fɔ ko fintigila mɔgɔ yɛrɛ kɔni ka jala fɔlɔfɔlɔ olu cɛ 2 yɛrɛ kɔni y'u yɛrɛ kɛ an ka fintigila mɔgɔ bolo fara wɛrɛ n'olu bɛ wele gendarmerie ka taa bi kɛɲɛbakaw kan min yɛrɛ n'an ka fintigila mɔgɔw ka jijali n'u ka sɛgɛsɛgɛ fɛ u kɔni sera k'u dɔn ka bɔ jamacɛ la min yɛrɛ n'u kɔni y'u minɛ ka di fintigila mɔgɔw ka ɲɛmaa ma k'u kɔni y'a ɲini kɛɲɛba mɔgɔw fɛ sa ko bɛɛ lajɛlen k'i dusuma sama ko baw ko ni ko in kɔni tɛna to ten ko ɲangili min kɔni ka kan ni kaporali 2 la k'u bɛna o da u kan mɔgɔ minnu sigilen don siraba kan kasara kunnafoniya dili la olu kɔni ye kunnafoniya bɔ ka yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko bawo ko ɲina seli kɔni na ko accident caman yɛrɛ kɔni ma kɛ ko k'a daminɛ san 2021 na ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara mɔgɔ min bɔ ɲɔgɔn na k'o de ye mɔgɔ 63 ye wa ko accident 46 k'o de kɛla ko nka ko ɲina ta tasuma fagalaw olu taara mɔgɔ min bɔ ɲɔgɔn na k'o kɔni ye 64 ye ko wa ko accident 32 ko o dɔrɔn de kɛra wa k'u bɛ lawaleyali kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ si yɛrɛ kɔni ni ma bɔ ne ala min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a fɔ ko tare ko ɲina accident faga ju dɔgɔyara kosɛbɛ ɲina seli na ani ko halisa kɔni bɛ mɔgɔw wele mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u k'u yɛrɛ tanga accident kɛ mɔgɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u ka boli dɔɔni dɔɔni k'u yɛrɛ tanga siraban kasaraw tɔɔrɔ ma kari mɛkalo tile fɔlɔ o kɛra seli fitinin ye anw ka faaba kɔnɔ anw ka jamana ɲɛma kolonel Asimi Goita ale n'a ka baarakɛɲɔgɔn tɔw yɛrɛ kɔni ye o seli lawaleya a ka baarakɛyɔrɔ la Kuluba min yɛrɛ ni jamana ɲɛma a y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔbako kelen ka kan kelen fɔ walasa jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na o kumakanw de kɔni kɛra anw ka jamana ɲɛma ka kumakan ye ɲɛna seli fitinin la min yɛrɛ n'a y'a baara bɛɛ lajɛlen lawaleya Kuluba a n'a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen min de ye minisiri ɲɛma fo ka taa se minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa Sikaso kɛrɛnkɛrɛnnena Kajolu an balima kerecɛnakaw olu bolo fana bɛ yen n'o bɛ wele ko Église protestante Pain de Vie olu kɔni ye kerecɛnmusow bɛɛ lajɛlen ye fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ de ye Mali kerecɛnmuso Abidjantaw fo ka taa se Burukina kerecɛnmusow ma bawo u kɔni taara kalan kalan min yɛrɛ kerecɛnmuso jɔyɔrɔ yɛrɛ ye mun ye bɛnko la anw ka jamana kɔnɔ nin waleya in kɛla Église protestante Pain de Vie mɔgɔw bolo nin lɔgɔkun kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se k'i jɔyɔrɔ fa kɛlɛ banniko la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ an bɛ taa Gawo n'an sera Gawo an bɛ t'u ka dugumisɛnnin dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o kɔni bɛ wele ko Faguna min yɛrɛ n'a bɛ wele ko le village de Soni Alibert a yɛlɛ ka fasa ko sifinnaka denmisɛnnin 2 n'u si bɛ taa bɔ ɲɔgɔn san 15 la k'olu yɛrɛ kɔni bilala ɲɔgɔn na k'u 2 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni t'u bɔlen don u kɔni tun taara seli ɲɛnajɛw la ni sifinnaka denmisɛnnin 2 selen ɲɔgɔn ma sa u kɔni ye muru turu ɲɔgɔn na kelen ka muru turu ɲɔgɔn na kelen kɔni o bɔnɛna nin na dɔ in kɔni banana o hukumu kɔnɔna na sa min yɛrɛ kɔni banana fintigila mɔgɔw ye o minɛ a ka nin waleya jugu in kama an bɛ taa kɔkan kibaru la
an ka lasigiden dɔ n'ale yɛrɛ kun bɛ faransikanw ka jamana kɔnɔ n'a ye san 15 de kɛ wa fo ka tila k'a fɔ a kɔni ye san 15 kɛ faransi kaso bonba la a bɔlen kaso la sa faransikanw ka jamana yɛrɛ kɔni ye ni cɛ in minɛ togo nasugu dɔ la k'a bila pankuru kɔnɔ pankuru min yɛrɛ kɔni kun bɛ k'i kunda anw ka jamana kɔnɔ minɛ togo yɛrɛ ka don pankuru kɔnɔ o kɔni ma diya mɔgɔw ye kosɛbɛ bawo u y'a yira k'a fɔ sa k'u kɔni bɛ ka ni cɛ in kɛ togoya min na sa ko adamaden yɛrɛ kɔni tɛ minɛ tɛ cɛ in kɔni donnen pankuru kɔnɔ a y'a ka kuma ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ka jamana kɔnɔ den dɔ n'ale ye muso ye ale kɔni wulila sa ka dɛmɛ ɲini walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a dɛmɛ don a ye togoya min na bawo finitigilamɔgɔw k'u kɔni ye ni cɛ in fili pankuru kɔnɔ foyi kun t'a bolo minɛn foyi kelen kun tɛ ni cɛ in bolo kɔni kun bɛ k'a fili ka na anw ka jamana kɔnɔ ten ala ni muso in kɔni ka jijali la a yirala k'a fɔ sa ko bɔri caman yɛrɛ kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan ka di ni tungaranke ma min n'an bɛ dugawu kɛ tungaranke bɛɛ lajɛlen k'ala ka tungaranke bɛɛ lajɛlen kisi ɲuman ta ɲuman segi k'ala k'o nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen aw bɛ taa min ɲinini na k'ala k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ taa Niger n'an sera Nigerkaw k'an ɲɛma n'ale de ye Mohamed Bazoum ye ale kɔni ye dɛmɛ ɲini jɛkulu fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o o de ye o ni mɔgɔ ye k'u kɔni k'a dɛmɛ don olu ma ka kɛ ni banbaaciwale mɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a fanga sɔrɔ bi kosɛbɛ Niger dugu kɔnɔna na Mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ ko a k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ halisa an b'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen ni seli k'ala k'an ka sanw caya la ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya aw mana kɛ diɲɛ dugu o dugu de la ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman ta ɲuman segi ala k'o nɔgɔya aw tungarankew ye ala de b'aw hamina ko don ala k'aw bɛɛ lajɛlen hamina ko wuli k'a bɔ a kan an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan inshallah